malien ka famia population ka famia des fois au manowa yemi pour des fois et joli chamata ari donso na ye joli a don fa ali banga soro mais ni e ma dali ti ka fa ko sara e ti ka fa ni it se ko fo bon donc be tani ka shuye so ha kona ni tani wolo fla ko ni ko na mi se ko fo voilà mi se ko ni ko na fa o fana sira na choko ba tu bulo si sande wo mais comme olu bi poyi kana papa ba ko ba fa be olu wala sira o fa ko terreur o fa ko pression to mo no akliche sinon choko be fana tu bulo parce que armée mali fana te sigila bi amé yala la de sisa amé yala ancena amé yala mobile la donc on va tout kechugo ani ke wale ba fana be baba tu bolo o mais et tu sais ka fo ko population fana be ah unana u be tamar fa to ko yoro dola u ta fana be souffre e connaître la population no après u kla kan u ta u be fana winna donc jagu a jamfa o jamfa ko ni o fro de temo ko bolo na jabulu sikatula aywa colonel jarango na nya famille soro la no temena kabuyi anya ye ka fo gendarme ma bisaba ani woro aywa olu koni ko unana ka bo dugula dugu min be nino dugu to boto flengono ma bisaba ni woro ngoma kura unana ka boy donc yu mine faya kono ka marama faw mun bolo anyere ame ka fo ku yu datugu doko ku genere o jela ki jumen talendo ku segre ku na jela ngore bon aywa ikanyini gali ni fana pasaba to mi famille ke janvier kalo le temps ni wolonfla gendarme do kumbe goma kura effectivement o do yi yorobla o je kurula mandi yorobla mais o bete o je kurula mandi yorobla anu kamar ma fem mais o bete watani wolo flaga tasi mo mo nyona o kela o tora o to nyon bol feye pour que la population la kana ngoma kurai donc surashiala mba fo surashiala abi fama ko yeremandali discipline règlement fana konona discipline konona na ajira ka fo ni ye yorobla pour abandon de poste surtout en bande armée parce que olu be jekuru la on kila ka tani marama fem be o ye jekuru ye bande armée ani marama fem abandon de poste ay Europe la ka soro ani dugu ma kenyona mun sera awla ani dugu se ka kenyona o beta ka fako dugu sera awla ayi surtout que ani dugu kuma grosso nyona dugu koni be ayro mais ama grosso nyona règlement sur si règlement le code de sur si sharia bolo o ye ko dugu padi voici nindi o kero ka erreur de o ka défaut de flemme o ka défaut de flemme on faut ka fois de o ye défaut de voilà les yorani de bon namne donc voilà parce que ni jo si ka se et wuli ni fin wala mi to te joyi o de yo uso o de yo uso famuna o nyakini breju men talendo kwa usegri sanction nyangini bere nyamala au civil temu fama sorosha nyangini a façon kacha sorosha bi nyangi permanemment parce que ni koni règlement soso dron ikangani nyangini mais maintenant plus igi sosoli iga sosoli barka bunyana et nyangini fana bi giriya don ne tise kanda do be mona 600 sorosha règlement na ou koni minena ou pinina voilà au beau niveau de là mais punition do fana sorosha punition do se ka ta wolo fa ne koni ta do mais di fait do koni yorobla ka fa ka yorobla quel que soit seria fa ko mona bro de mu fa ko mona ke ulu kan ne to don ulu de po don ulu de po o de ku fo ka frelo ke mais o ku mi toy maintenant ko ulu ma toy donc ça veut dire que ulu est seria teke u yere ulu est seria teke ko yere sorosha dun ko ni yorobla o ye fem pele pas de sorosha la o ye fem pele pas de sorosha la bon ne
ta miiri ta a kisi ye kojuguba k'u sɔrɔ mais c'est à dire règlement de bɛna marché sur o de bɛna taama sisan donc n'u ka kan ni min ye o kɛra ne o ma kɛ ne ka laɲini o kɛra ne ka laɲini ye o kɔni bɛna kɛ kan kan n'o de sisan bon comme ko enquête dayɛlɛ la voilà enquête spéciale o bɛna dayɛlɛ a yɔrɔ la ye donc a ma kɛ cogo cogo ni olu ye minnu fɔ ka fɔ sariya laban bɛna tali kɛ o enquête n'o ɲɛɲini ni o mana fɛn minnu fɔ ne kɔni ka faamuyali ye nin ye colonel Jalangɔnɛ recours dɔ b'u bolo i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ se ka taa ayiwa kiiribulon wala ka se k'u ka hakɛw ɲini wa ou bien o tɛ ala de ayiwa ni ko recours surasiya recours tɛ surasiya ye recours o ye i taara juridiction minnu tɛ surasiya ka sariya bolo la sinon sariya la ni fɛn kɛr'i la ou bien ni hakili la ni fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ko surasi pour que i ka ɲininkali kɛ pour que i k'a fɔ ne tun bɛ recours kɛ o y'a sɔrɔ e bɛ ka ko kɛ fɔlɔ tant que i ma ko kɛli daminɛ recours ko t'i ye la réclamation n'est permise qu'après exécution ou bien qu'après avoir commencé à exécuter o y'o ye voilà o kɔni n b'o dɔn sinon k'a fɔ k'i bɛ taa recours kɛ ten k'a sɔrɔ o kɔni n t'o se ka n ta dɔn o yɔrɔ la. faamuna colonel Jalangɔnɛ yɔrɔ sɔrɔsi gendarme 36 bɔɲango ni minnu filɛ ni ayiwa fɔra k'u bilala u minɛna yɛrɛ yala bi kɛlɛkɛcɛ ko fana tɛ Mali la gendarme hakɛ min bɛ yen yala o bɛ bɔli kɛ gendarme ko tɛ kɛlɛkɛcɛ ko tɛ kɛwale ko de don imaginez sisan e bɛ ka nin min fɔ nin ye an kun taara an ma gɛrɛ population na parce que hakili la jugu bɛ olu da la mais ni anw taara boli ko an bɔra ye sisan ni sɔrɔsi fɛn bɛɛ n'a ko an bɔra ye k'a sɔrɔ vraiment jugu ma an laboli i n'a fɔ a kɛra 2012 la cogo min na o fana ka ɲi o man ɲi donc kɛwale ko de don kɛwale ko de don bon donc an b'o kɛwale de fɔ parce que ni an m'o fɔ kosɛbɛ ne m'a fɔ k'a fɔ nin ka kula ou bien nin kana kula dɛ mais kɛwale min kɛra ko k'o de ɲɛfɔ olu y'a kɛ mun na ne da t'o la olu de b'a dɔn u y'a kɛ mun na mais u y'a kɛ cogo o cogo min na sɔrɔsi sariya t'a to u ka yɔrɔ bila k'a sɔrɔ u ma jamanaja ka yɔrɔ bila a yɔrɔnin problème kɛra u da la cogo o cogo gɛlɛya kɛra u da la cogo o cogo tiɲɔni kɛra u la cogo o cogo sɔrɔsi sariya ta jamariya u ka bɔ yen u ka yɔrɔ bila k'a sɔrɔ u ma jamariya n bɛ segin a kan bi problème y'o yɔrɔnin de donc sɔrɔsiya ni yɔrɔnin sɔrɔsiya de y'u minɛ sinon degun minnu ma k'u kan ne t'o dɔn n tɛna n da don o degun la parce que ne tun tɛ yen olu de b'a dɔn degun minnu tun bɛ yen olu b'a dɔn fɛn minnu tun bɛ yen mais sɔrɔsiya la tant que a ma fɔ a ye bɔ ou bien bɛɛ ma wuli ɲɔgɔn fɛ a gɛlɛma yɔrɔ kɛra mun ye n'a y'a sɔrɔ fɛn o fɛn tun bɛ Gomakura n'o ye sɔrɔsi n'u bɛɛ de jiginna ɲɔgɔn fɛ n bɛ se k'a fɔ dugu de sera an na ou bien a na se k'a fɛ mais o tɛ fo dɔw tora yen gendarme yɛrɛ dɔw fana tora yen olu mun yɛlɛla ɲɔgɔn fɛ o dɔw yɛrɛ fana tora yen donc olu kɔni ye min kɛ nin ye sɔrɔsiya taabolo la a fɔ man di bilen yɔrɔnin do k'a fɔ k'a fɛn peut-être u yɛrɛ bɛ tila ka nin lamɛn u yɛrɛ b'a dɔn o kɔni an b'an da donna k'o perepere de la ten pour que maliyɛn fana k'a faamuya voilà nin yɔrɔnin de tɛ sɔrɔsiya la sɔrɔsiya taabolo de don donc sɔrɔsi b'an bolo o sɔrɔsi t'an bolo o parce que n'a y'a to ni nin daminɛna aw yɛrɛ de b'a fɔ nin kɛra vieux bilen na a ma kɛ Janakɔrɛ na ou bien a kɛra Janakɔrɛ na a ma kɛ vieux bilen na o man don fɛn o fɛn na o fana tɛ ɲumanya la donc an ko de a ka kɛ encore que déjà bulu kesi dɔw tun bolila k'u tɔɲɔgɔnw to kɛlɛ tasuma yɛrɛ la a ŋuru ɲangina o ɲangina bon mais n'a fɔra ko bon an mi kan ka taa population min fɛ an yɛrɛ fana kan ka an yɛrɛ jukɔrɔ tintin n'an bɛ ka ɲɔgɔn fɛn nin na ka taa mɔgɔ minnu bɔ bolo la o t'a la ɲuman ye quoi sinon gɛlɛya bɛ yɔrɔ si tɛ gɛlɛya tɛ min na o foyi tɛ gɛlɛya tɛ min na mais sɔrɔsiya de gɛlɛya kɛra cogo o cogo
e de bi to gela de i b'a ɲɛfɔ de maintenant waati dɔ bi kɛ ni yɛrɛ sara kana se o ye ala ka latigɛ sinon ni ma sa ka fɛ a bɛ tila k'a ɲɛɲini ni fɛn mun na sɔrɔsiyaw de fait que u bɔra u wulila u yɛrɛ k'a sɔrɔ u ma jamariya k'a wuli ka bɔ yen problème de filɛ nin ye mais n da don a la k'a fɔ mɔgɔw k'a faamuya de kosɛbɛ u wulila u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u ma jamariya k'u ka yɔrɔ bila sɔrɔsiya o ye abandon de poste de yɔrɔ bila surtout u bɛ bandi u bɛ jɛkuru la ani maramafɛn fana b'u bolo donc en bande armée o yɔrɔnin de man ɲi voilà. Colonel Jalangone a jirala k'a fɔ k'u kun dara kalo 3 de kama ko nka ko kalo 3 banna o bannen kɔfɛ ayiwa ko ɲɛmaw dɔw tun ye layidu d'u ma k'u bɛ kɔnkuru dɔ sɔrɔ kalo 3 dafalen u ma kɔnkuru sɔrɔ ayiwa k'u dun ka waati dafara u dun ɲɛ b'a la ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka wuli ayiwa olu bɛ ka relever n'o ye ayiwa armée de l'air mɔgɔw ye ou bien armée de terre yɛrɛ ko olu bɛ ka wuli ka bɔ yen olu bɛ remplacer nka k'u tɛ remplacer i bɛ se ka mun fɔ an ye o yɔrɔ la. Bon, c'est pourquoi ne y'a fɔ e ɲɛna ko mun y'a to o y'a kɛ olu de b'o dɔn ne ma kɛ yen ne tɛna n da don o yɔrɔnin na ayi ne tɛna n da don o yɔrɔ la parce que fɛn min dɔ b'a fɔ ko nin kɛra tan ya nin kɛra tan ne dun ye min fɔ pourquoi olu bɛna ɲagi o ye nin yɔrɔnin sɔrɔ o ye wulibali o tɛ sɔsɔ o yɔrɔnin tɛ sɔsɔ mais pourquoi olu ye nin kɛ ni y'a fɛ i ɲɛna n ko a ma degun fɛn o fɛn kun mana kɛ u kan gɛlɛya fɛn o fɛn kun mana kɛ u kan olu kun mana kɛ tɔɔrɔ fɛn o fɛn n'a ye a yɔrɔ la yen o bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye sisan n y'a daminɛ n'i y'i jo se k'a se k'a se ni dɔ wɛrɛ bɔra la i b'a dɔn o tɛ kɛ jo ye je crois que nin problème de filɛ nin ye sinon o tun bɛ gɛlɛya min na ne tɛ se ka n da don o la olu de b'a dɔn mun tun bɛ yen ne ma taa fɛn f'u ɲɛna o n fana m'a mɛn k'a fɔ ko karisa taara nin fɛn nin fɔ u ɲɛna olu de b'a dɔn mɔgɔ min taara u fɛ ni tiɲɛ don a tigi ye mun fɔ o ye nin ye voilà n kɔni bɛ se k'o sinon ne tɛ se k'a fɔ a tiɲɛ na ni k'i b'o fɔ o yɔrɔnin ne ka na fɛn fɔ sisan tila ka fɔ ko sɔsɔli u tila ka na wani fɛn wɛrɛ ye an ka worori t'o ye an ka worori an bɛ min fɔ pour que population ka faamuyali de kɛ maintenant pourquoi u y'a kɛ ne tɛ se ka n da don o la k'a fɔ de ka perepere latigɛ olu de b'a dɔn gɛlɛya mun mais gɛlɛya règlement de ko ten ne bɛ règlement de ko o kɛra cogo o cogo tant que i ma jamariya n'i y'a yɔrɔ bila a bɛ ko abandon sɔrɔsiya a règlement de ɲɛ b'a la a ka gɛlɛn sɔrɔsiya ka gɛlɛn fo gɛlɛya dan de don nin bɛɛ ye a gɛlɛma yɔrɔ dɔ de faamuna sisan Colonel Jalangone y'a dɔn muso dɔw bɛ yen a kɛra u musow ye walima u balimamuso walima u baw olu yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ u bɛna taama dɔ kɛ taama in kun tɛ taama ɲuman ye yala i b'o kalama k'a fɔ hali u na finiw yɛrɛ bila aw y'a kibaruya sɔrɔ wa. ayiwa anw tɛ an da don o fɛn fasɔn ninnu na koyi mais ne kɔni b'a ɲini n balakaw fɛ ne baw ne musow ne dɔgɔmusow ne kɔrɔmusow ani ne denw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali an de b'a dilan mais n bɛ mun ɲini u fɛ o tɛ k'a fɔ n t'a dɔn o yɛrɛ tun bɛ ka taa mun na mais n bɛ mun ɲini k'a fɔ ninnu ye n ye minnu bɛ tɔgɔ fɔ nin ye den tulo de ye den tulo ba de ta don den tulo ba de ta don o kɔrɔ ne ba ye min fɔ a b'o de mɛn ça veut dire que olu de an ka société mensonge de olu de ye an ka fɛn bɛɛ ye an bɛ fɛn caman na bi olu fana ko wele de bɛ bila u ma an fana ka lajɛ an ka sira ɲuman don an denw kɔrɔ donc kogo cini nin depuis a jujɔ waati a tile an bɛ wuli sisan ko ne den kɛra nin ye ne fɛnɛ nin ye an b'o problème de la sisan mais o bɛɛ ye olu le ma a fɛn kosɛbɛ donc n'an nana se niveau dɔ la a degun bɛɛ de b'an kan sisan donc sinon ne tɛ n da don u ka kuma na n tɛ n da don u marsira mun na an t'o dɔn an ta ye mɔgɔ lakanani de mais nin fana ye mɔgɔ lakanani sira de parce que an bɛɛ de bɛ jɛ ka ɲɔgɔn lakana donc an b'an bolo di ɲɔgɔn k'o yɔrɔnin de fɔ voilà ni mun ma faamuya k'u fan fɛ i n'a fɔ ne y'a faamuya cogo min u bɛ hakɛ to ne ye o yɔrɔnin na. faamuna Colonel Jalangone kumakan labanw na sɔrɔdasi dɔ bɛ nin ko in na ale bɔra ka kuma ayiwa an y'a ye k'a fɔ ko a minɛna barisabu a kumana nin ko in kan n'o ye gendarme 30 min ni u minɛna ani 6 in ale kumana o kan k'a kumana réseaux sociaux kan ayiwa an bɛ se k'a dɔn ale fana minɛkun dun ye mun ye wa.
b'a f'i ɲɛna sɔrɔsi a ko règlement a ko discipline règlement du service dans l'armée RSA a jirala k'a fɔ i sɔrɔsi o sɔrɔsi ni RSA k'i ma kan ka min kɛ n'i y'a kɛ fɛn fila la kelen don donc fɛn saba la kelen don karisa i ye nin kɛ a man ɲi a dabila o ye kelen ye karisa i ye nin kɛ a ɲangini fɛn ni filɛ nin ye i b'i ɲangi o ye filanan ye karisa e ye nin kɛ i ma kan k'a kɛ an b'i to ye nin kelennin na an tɛ foyi k'i la nin fɛn saba la kelen don bon mais donc n'i y'a kɛ n'i ye mun sɔrɔ a la donc a b'a dɔn k'a fɔ a kelen tɛ o sɔrɔsi caman de b'a kɛ sɔrɔsi camanba de b'a kɛ c'est pourquoi an ni ko ni population ye mun ye ni mun man ɲi hali n'a ye sɔrɔsi ye n'an ye jamakuni ye mɛ kɛwale min na n'a man ɲi bɔlɔn fɛ ani fɛn minnu na a b'a fɔ ayiwa jamakuni ale de tun bɛ nin fɛn fɔ aw tɛ taa a y'a fɔ pour que ni nin ko in hakili nin man ɲi a ye nin ɲɛfɔ a ɲɛna an b'o de ɲini population fɛ hali population ɲɛ b'a la sɔrɔsi u bɛ wuli k'a fɔ ko ka taa mariage ka taa mobili dingu wurura yɔrɔ ni fɛn na n'an y'a ye a y'an fɔ an ɲɛna a man ɲi a dagalen tɛ n'an ye sɔrɔsi ye kirikira ko ni fɛn minnu na nin ye a y'a fɔ de a dagalen tɛ nin bɛɛ de b'a la donc ni cɛ in sɔrɔla mun na a taara réseaux sociaux kan si ta ye kɛ ale bɛ fɛ ka kuma réseaux sociaux la a bɛ na diripa de la yan ah karisa ni problème bɛ ne da la a bɛ se ka ne autoriser ne bɛ fɛ ka nin problème fɔ an ka réseau social fana bɛ yan site b'an bolo yan www.fama.ml Twitter b'a la Facebook b'a la ni nana ni min bɛ se ka kɛ an yɛrɛ bɛ se k'i dɛmɛ i ka problème de bɛ fɔ n'a y'a sɔrɔ armée ka diinɛ taabolo de don mais ni armée ka diinɛ taabolo tɛ an armée ka diinɛ taabolo tɛ taa mɔgɔ lajaba ka taa mɔgɔ lagosi o tɛ sɔrɔsiya ye o tɛ armée ye an ta ye k'a fɔ population ye mun b'a to bɛɛ bɛ se ka lakana ani lakanani bɛ se ka sabati cogo min na sɔrɔsi tun tɛ se k'a to kirikara ko la k'i bɛ se ka mɔgɔ lakana donc voilà nin fɛn na ale ɲangina de a ɲangina de parce que a ye ko kɛ a ma kan ka min kɛ sariya sɔrɔsi sɔrɔya t'a permet a k'a kɛ n'a bɛ fɛ k'a to fɛn kɛ a bɛ fini de bila a bɛ bɔ sɔrɔsiya de la comme min ka d'a ye a bɛ t'o kɛ sinon règlement discipline o ma yamaruya a ka kɛ an bɛ ka ninnu kɛ nin an ka service yɛrɛ créer kun de kɛra ye i bɛ an ka nin service ni fɛnw bɛɛ ta bon aw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko an tɛ ka kuma an tɛ kuma mais parce que sɔrɔsiya fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ ko kungo kɔnɔ fɛn bɛɛ ma kan ka fɔ dugu kɔnɔ o ye tiɲɛ ye voilà sɔrɔsiya bɛ nin de kan sɔrɔsiya bɛ saya ni balo fɛnw de kan n'i ko k'i b'o bɛɛ fɔ n'i ma mɔgɔw ja tigɛ n'i ma mɔgɔw jigi tigɛ i n'a fa don mɔgɔ la i bɛ mɔgɔw laboli anw ta ye ka mɔgɔw fɛn ka confiance di mɔgɔw ma pour que mɔgɔw k'a dɔn u ka se k'u ka baara kɛ u ka se k'u ka dahirimɛniw ɲini u ka se k'u ka dahirimɛniw ɲini fɛn o fɛn tɛ taa o kadiri kɔnɔna sɔrɔsiya la o man ɲi siga t'o la mɔgɔ sɔrɔsi o fɛn o fɛn k'i bɛ taa mɔgɔ la révolter o ka ɲi wa o man ɲi citoyen yɛrɛ fɛn o fɛn k'i bɛ taa mɔgɔ la révolter o ka ɲi wa o man ɲi donc surtout que i ma kan k'a fɔ yɛrɛ i ma kan ka taa ye a yɔrɔ la yen donc voilà a ɲangina ce n'est pas parce que a ye minnu kɛ a ye kuma min fɔ o kuma ko tɛ a ye kuma minnu fɔ o kuma ko tɛ mais a ye wale min kɛ o wale de ko dɔn parce que a ma kan ka taa ye réseaux sociaux kan an ka fini n'a ka fɛnw n'an ka fɛn bɛɛ la o dagalen tɛ règlement tɛ jɛ n'o ye faamuna voilà colonel Janakɔrɔ i ka kumakan laban ye jumɛn ani ladilikan awa ladilikan ni kumakan min bɛ ne bolo o ye welekan de mais yanni n ka se welekan ma n bɛ foli kɛ fɔlɔ ne bɛ maliyɛn bɛɛ de fɔ i y'a fɔ i b'a dɔn ni y'a fɔ i t'a dɔn ko maliyɛn u ka sɔrɔsiya ka di ne Janakɔrɔ b'a fɔ kojugu parce que an k'u k'an dɛmɛ u bɛ k'an dɛmɛ yɛrɛ u bɛ k'an dɛmɛ
ko yoroni fana de fɔ mais pourquoi an b'a fɔ toujours tant que kojugukɛla kelen de bɛ yen an ma se ka min bɔ yen an bolo foyi de ma kɛ problème yoroni a yoroni de filɛ nin ye donc an bolo dɛmɛ ma ban donc hali bi an nin bɛɛ de pour que mɔgɔ ka se ka taa foro la mɔgɔ ka se ka taa sugu la mɔgɔ ka se ka taa mɔni kɛ mɔgɔ ka se ka t'u ka bagan kɛ ni i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min yɛrɛ i ka se k'a kɛ i fɛrɛ ma i ma tɔɔrɔ donc an b'o wele kɔni bila u ma donc wolo ɲuman dɔnnen kɔfɛ hali bi o ko wele hali bi u kana sɛgɛn des fois an ni fili de an bɛ fɛn dɔ kɛ des fois olu hakili ko an y'a dabɔ a kama gɛlɛya kɔnɔ fɛn caman bɛ se ka bɔ a la k'a sɔrɔ lawulilen tɛ laɲini tɛ k'o bɛɛ de faamuya ɲininkali wele surtout min ɲuman yɛrɛ b'an bolo armée tɛ mɔgɔ si ta ye maliyɛn aw bɛ hakɛ to ne bolo bɛ n kɔ an bɛɛ de ye armée n'a ye armée tɔgɔ da mɔgɔ tɔgɔ la aw b'a tiɲɛ or an bɛ ɲini an bɛ k'o de jate o de man ɲi tant que an bɛ ka armée furakɛ minnu bɛ ni armée hali n'a ye i y'a di ta bi k'a bila ɲɛfɛ jagoya maliyɛn bɛɛ ka kan ka a jukɔrɔma tintin siga t'o la a y'a faamuya donc n'an ka an kana armée kɛ mɔgɔ ko ye armée faso de ye an kana armée kɛ mɔgɔ ko ye surtout n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ ka ko ɲuman kɛ ni min ɲuman kɛra don min na o ka fɔ dɛ n'a ko an ye silamɛ n'a ko an ye chrétien n'a ma ɲuman fɔ an ye ala ka fɛtɔ mɔgɔ wallahi ni ɲuman min kɛra fo an k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ nin ɲuman kɔni kɛra peut-être i bɛ se k'a fɔ n'i y'a kɛ policier ne bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ min kun tɛ nin ye min kun bɛ nin sanfɛ an b'o bɛɛ bɛ faamuya nka k'a fɔ ko ɲuman kɛra ko ɲuman ma kɛ an ka sabali an tɛ se ka Mali dilan o kan kan Mali tɛ se ka dilan o kan kan armée tɛ politique yɔrɔ ye bɛɛ de ko don e mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana n'i ma armée jukɔrɔma tintin n'i ma d'a la n'i bɛ Mali fɛ n'i bɛ Mali fɛ i bɛ armée jukɔrɔma tintin de o de ye ka kɛ Mali fɛ parce que o de b'a to i bɛ se ka kɛ maliyɛn i ka carte d'identité de bɛ se ka sɔrɔ o la i ka dahirimɛ de bɛ se ka sɔrɔ o la i ka kɛnɛya de bɛ se ka sabati o de la donc voici an bi a bɛɛ de kama armée bi a bɛɛ de kama donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko armée ka sewa o de bɛ k'a fɔ ko bɛɛ de ka sewa kuma de don mais hakilila de b'a faamuya i y'a faamuya donc vraiment hali bi an kɔni bɛ bɛɛ de deli an tɛ se ka tila pewu n'an ma an ka dɛmɛbagaw fo communauté internationale partenaire mun bɛ yan MINUSMA u bɛ yan anw de dɛmɛ nin kama Barkhane u bɛ yan anw de dɛmɛ nin kama mɔgɔ wɛrɛw bɛ yan anw dɛmɛ nin de kama donc an ka dɔn k'a fɔ u jugora cogo o cogo an de y'u wele u kana an dɛmɛ mais c'est pourquoi n'u fana filila waati min na ne yɛrɛ bɛ mun f'u ɲɛna des fois an b'o dɔn mais an kana bɛɛ fana kɛ ni kɛlɛ de parce que a ma kɛ cogo o cogo u nana anw de dɛmɛ nin kama sinon ne bɛ mun fɔ des fois u ka mɔgɔ ni fɛn ninnu ye ani an b'a dɔn chef dɔ bɛ mun fɔ an ɲɛna bon vraiment hali bi an k'a faamuya c'est pourquoi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin ko u ka taa ka bɔ nin ko in ka ban pour que u ka taa ka bɔ sinon tant que o bɛ yan awa donc an kɔni an tɛ a fana problème ka gɛlɛn dɛ fo maliyɛn k'o faamuya o bɛ yan an de kama faamuna Colonel Jalangɔn an b'i fo i ni ce ayiwa an bɛ e de fo a diyara n ye merci